Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye jumadon ye, juillet kalo tile fɔlɔ. Bi an bɛna kibaruya min las'aw ma, o de ye cɛ marifatigi dɔw, olu ye binkannikɛwale ta ka ɲɛsin dugutagala dɔw ma Jema sira kan. Kibaruya min sera ma, olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dugutagala dɔw, ko olu kɔni taatɔla Jema, ko cɛ marifatigi dɔw kɔni filɛ ka binkannikɛwale kɔni ta ka ɲɛsin ninnu ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɔni kun ye mɔbili fila de ye, dugutaga kariba dɔ, ale kɔni ni société dɔ yɛrɛ fɛnɛ ka kari. Ko nin cɛ marifatigi ninnu kɔni filɛ ka nin mɔbili ninnu kɔni to boli la ni ka to ka kisɛ ci u la. A kɔni ma ɲɛ fo nin mɔbili bolila ninnu kɔni y'u jɔ. O kɔni kɛlen tuma min na, ni marifatigi ninnu kɔni sɔrɔla ka mɔbili ninnu kɔnɔmɔgɔw labɔ ni ka u bolofɛn nafama bɛɛ lajɛlen minɛ u la. U tilala u ka nin kɛwale in kɔni na, u sɔrɔla ka taa ni société in o kɔni mɔbili kɔni ye u fɛ. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni n'i ma to nin ko da fɛ, ko nin binkannikɛwale ninnu yɛrɛ kɔni kɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dalibera, ni o bɛ Bafulabe fan fɛ. Seere dɔw kɔni ka fɔ la, ko nin binkannikɛla ninnu kɔni kɛlen ka nin mɔbili ninnu kɔni minɛ, ko u ye u kun da Bafulabe kan. Nka an bɛ waati min na i ko sisan nɔ, ko finitigiw olu kɔni bɛ ka mɔbili in kɔni ɲini. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔni na, Kaye ale kɔni ni a marabolow kɔnɔna la, ko binkannikɛwale kɔni cayalen don yen nɔ kosɛbɛ, sabula ko cɛ marifatigiw olu kɔni bɛ binkannikɛwale ta ka ɲɛsin dugutagalaw ma tuma bɛɛ. O hukumu kɔnɔna la, dugudenw olu kɔni ye a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u kɔni ka finitigiw olu kɔni ka dagayɔrɔ dɔ, ni o ye u ka poste de contrôle ye, ko ka olu dɔw kɛ Sebabugu ale ni Jema sira kan. An balimaw, ni kibaruya nin tun b'an bolo ka da tulo kan. A ni ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.